tunga lafiya ka san ba filani mugan ani naani programme e maa min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15/20 ibe se ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fo wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier ale be ke itay e maa min fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele ibe se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o kuma la san ba flani mugan anan to sebon ulu damnena villa simple ale million mugan ani wore aton wari ero war keme duru ani bishegi etage duplexi ale million binani ani flay aton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka ito sebe awle anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million mugan ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani mugan fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru stra ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lagini femi malende munu sigleme jamana ko ka ubeka seka so kelengelen soro ba maliba ali konnala biye jumai octobre kalo tile mugan san ba filani mugan ani saba aw munu ba file sanga na ka wakati anga bololo sira fe mali kona ya kata se mali ko kanama ambe aw bela jelen fola aka wakati o chugala kuna funi ale wati seleni ayo bismillah kuna fundamnala bi anga chamache fanga jamana nyama no yi colonel Asimi Goita ale senyera OMVS ka sigiliko flana ni o deuxième session ni u yake jasra yere o fe na nyama yere kontume femi ye Mauritanian ka jamana nyama ale yorla ni o Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani akana konna la Senegal ka jamana nyama no ye Macky Sall ye ale fana tumbe ala kataka se lagina ka jamana nyama no ye Mamadou Doumbia ale kon masika tanga ka ministre nyama oye anola blani oye Bernard Gomi ni manunu ka video conference ko ni sigili bolla femika ode OMVS ali be sika tanye chugoya mina ameto anga chamache fanga jamana nyama alika kuna funia konnala ali sisano ni oye colonel Asimi Goita ye kunu octobre kalo klitan konoton samba flani muga ani saba anga jamana ka la sigide nkura meni alika kata endika ka jamana o konnala ni oye Felix Diallo ye anga jamana nyama ye abismila lensa ayela dilika uninka okeka ablasira ka klaka yira la fana ka fo ataku ye femi ore kata anga jamana ninka ale defa o konnala anga jamana ka la sigide ale ni anga jamana nyama klale nyongo kuma nyongo ya la wakati mina aya yira ka fo ko ale kon ni sonjara kosobe ka sababu yake anga jamana nyama ni dana minta ni ka da ale ka adana ko ni ale bina amina ni ka ofa ka sababu yake jamana nyama ka dana ko ni mana da mami kai kanki seko ni de mayira bela jilinke wala saka seka o jenioro ni ka ofi jamana duan ko ni beka a chesri sanga anaka wakati wala sa ka seka utega da nyana mini femu ni ulube na anga jamana o konnala no octobre kalo klitan ani duruka duguje octobre kalo klitan worola samba flani muga ani saba anga duan mo ko ni utega da nyana mini 20 kilo kemenani ani binani odeka mini ale sugaire sinno du cannabis senuka ulu feno amba fo anga duani mo ma ko uyi baranyumake barake nyogondo ni oye Abdul Nyangi kuna funio ya yira kafo koni wakati na ale koni be kasubumba o konna la kasa obiake demakati seben koni oduna ale ejuguyala Abdul Nyanga ale ka kiru blanino ninka November kalo kleta ani wora makono samba flani muga ani saba ambe do awdeke ala ka jisuma ke afurai Gawoni Tombouctou o kofe couvre-feu la sa menaka fana ye ata soro couvre-feu la octobre kalo klitan shegin sa amba flani muga ani saba adaba kunye femi sa ode ka seka lakana balia ni ka o dabla dukutaka sira ulula bolma fe munu be no ni oye bolma fe si fly ulu koni ballendo ni ka boli ne ka tan shegi mana temeni sanga bisaba ifo ka takasi so mara ne ka duru mana temeni sanga bisaba wakati mina o kofe bolma fe si nanu ulu ballendo ni ka boli su ne ka mugani kele mana temeni sanga bisaba wakati mina
fo ka taga se sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 5 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye senamatigiw nɛgɛ kaɲa 22 wagati ka taga se sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 5 tɛmɛni ni sanga 30 ye wagati min na maa minnu ni olu sen t'a la sa o de ye kɛnɛya tigilamaw kunnafonidilaw ka taga se énergie baarakɛlaw ni SOMAGEP baarakɛlaw olu ma nka walasa olu fana ka se ka mago to fo u ka yala n'u ka bugunatigɛ sɛbɛn min n'a b'a yira k'a fɔ k'u bɛ baara kɛ nin cakɛyɔrɔ in o dɔ la kelen na o de la a yirala k'a fɔ Menaka dugu o kɔnɔna la bolimafɛn kɔni tɛ don ni ka bɔ bili a yɛrɛ ma finitigi gansanw fana yamaruyalen tɛ ni ka finitigilakaw ka fili ni ka o don u kana o balila pepepe u ka dugu o kɔnɔna la an ka kɔrɔyan fanfɛla la Menaka ye dugu sabanan ye min ni couvre-feu kɔni bɛ ale kɔnɔna la kalo kelen o kɔnɔna la sa dɔgɔkun tɛmɛnen na dɔ farala Gawuta o kuntagala kan fo ka taa se novembre kalo tile 8 ma Tɔnbukutukaw ta kɔni da tɛna don o la fɔlɔ. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Burkina Fasokaw ka jamana o kɔnɔna la u ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya koɲɔgɔn ma n'o ye Dr Lucien Karigagu ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ka jamana kɔnɔna la ni wagati in na den kɔni ale de bɛ ka yɛlɛn ka taga a fɛ Burkina Faso kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Wagadugu ale ni Bobo Julasu Sigana taara ka maa 50,470 ni ka o de sɛgɛrɛ janvier kalo tile fɔlɔ ka taga se octobre kalo tile 15 ma san 2023 o maa ninnu na sa a yirala k'a fɔ k'a yira maa 25 ani maa 500 ni maa 2 o de la o kɔnɔna la sa maa 200 ni maa 14 olu kɔni bɔnɛna u ni na jɔrɔnanko yɛrɛ ma sa u kɔni y'a yira k'a fɔ ko a sɛgɛsɛgɛli kɔni bilala fu la bɛɛ ka taa ni ka taga sɛgɛsɛgɛli kɛ walasa ka se k'a lajɛ ni bana in n'a t'i la. An bɛ taa Nigerikaw olu fɛ yen nɔ nanzaraw ka kɛlɛkɛcɛ kunfɔlɔ minnu ni olu bɔra Nigerikaw ka jamana o kɔnɔna la dugumasira fɛ ni ka u kunda Cadi kan a yirala k'a fɔ ko olu kɔni ɲuman sera Njamena kunnafoniya dira kunu alamisa nanzaraw ka chef d'état major ka kumalasela fɛ. Mali ni Niger ni Burkina Faso ka bolodi ɲɔgɔnma tɔ bɛ ka sinsin ni ka taga a fɛ ni o ye bolonɔbila sɛbɛn min kɛ n'o tɔgɔ ye ko Liptako Guruma ye a baaraw yɛrɛ kɔni bɛ ka daminɛ nafolosɔrɔ sira o fɛ ni o dɔ de ye Nigérienw ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ pétrole ni sanu ni kuranko koɲɛw olu ma octobre kalo tile 16 san 2023 ale y'a yira k'a fɔ ko u bɛna an ka jamana taji ni o ye gasoil ye ale millimètre cube 10 bɔɲɔgɔnko ni ka o de bila an ka jamana kɔnɔna la ka na novembre kalo nata in na a kan ka se. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni damana tun b'an bolo kɔrɔ bi jumadonya in na ni k'a da u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan aw kana ɲinɛ tunga lafiya de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ bɛ e maa min bɛ yen nɔ ko terrain t'i bolo terrain bɛ tunga lafiya bolo banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier de 15 sur 20 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔni sara kalo kalo euro wari 573 ou bien kalo 12 ma walima 382 euro n'o euro wari 382 o bɛ kalo 18 ma terrain yɛrɛ musaka ye sɛbɛnwari 4,400,000 ni tilala terrain sara terrain papier ale bɛ kɛ i ta tunga lafiya ka laɲini tɛ fosi ye tungarange minnu bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya soko la Maliba ale kɔnɔna la cogoya min na ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw ma halisa ala ka basigi ala k'o nana an ka jamana ale kɔnɔna la.